Tiens, on a un bas pour de. Ni jamukan be di aw ma sibiri o sibiri. Akaje mukankura, voix de l'Amérique. Abafo. Furafana to dunnen kɔfɛ nɛgɛ ɲɛ 9 ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 10 na voix de l'Amérique kan. An b'a fɔ sigilen na, an b'a fɔ kama. An b'a fɔ dɛ. An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o ye studio DC ye Amérique faba la. Ayiwa bi ye sibiri dɔ ye n'o ye janvier kalo tile 27nan ye san 2024 an b'a fɔ jɛmukan o kɛnɛ sigira nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen na. Bi ye a ta ko 400 o ni 66nan ye. An bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛturukala 102 sanfɛ. An bɛ sɔrɔ fana Tomiɲa 90 o ni 8 kan. An bɛ sɔrɔ fana radio Kumase la Buguni 92. An bɛ sɔrɔ radio Oronara fana 93 o ni 2 kan. Ayiwa an bɛ sɔrɔ fana an ka fiɲɛsiraw kan n'o ye an ka Facebook page ye VOA Bambara. A balimaw ani wula n ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu fana bɛ k'an mafilɛ nin waati in na fiɲɛsira fɛ n'o ye Facebook page ye VOA Bambara. Aw ni wula an nisɔndiyalen don k'aw ye nin kɛnɛ kan kura la nin dɔgɔkun filanan na ayiwa min bɛ bɔ anw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin farafinna gun senatɔlaba ɲɔgɔndan kan n'o ye CAN 2023 ye san 2023 a daminɛna nin y'a dɔgɔkun sabanan ye min ka boloda Côte d'Ivoire jamana na kɛrɛnkɛrɛn na. Ayiwa sisan ni jɛmukan nin sen fɛ an bɛna an ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛn ta Korogo n'o ye Saka Tarawele ale bɛna ɲininkaliw di anw ma ni ntolantan dɔnnikɛlaw ye fana kɔma gɛlɛyaw minnu bɛ mɔgɔw minɛ ani yɔrɔ minnu bɛ mɔgɔw nisɔndiya ni ɲɔgɔn ye na olu bɛ na kɛ olu bɛ an makɔnɔna na ka nisɔndiya kama. O fɔlɔ nin bɔko sabanan na n'o dɔgɔkun sabanan nin kɔnɔna ko barikama an bɛna kuma fɛ nka bi wula fɛ nin ka u ka 8e de finale nin na n'an b'a fɔ de ɲɔgɔndan fɔlɔ bɛna kɛ sababu ye yaasa Nigeria olu ka Super Eagles o ni Cameroun Lion Indomptable olu bɛna kɛlɛ nin wulada na olu fila bɛɛ fɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ni ɲɔgɔn ye o kɔnɔna na. Cap Vert n'o ye CAN ka jirali kura ye o fana bɛna senatan wulada na senatɔlɔntan kɛ ni Namibie ye. O bɛɛ la an bɛna segin ka na a kunnafoni kɛrɛnkɛrɛn d'aw ma n'an bɔra ka an tulo kɛrɛbɔ sisan ni cikan dɔ ye yaasa ka se ka na kuma di an ka lamɛnnikɛlaw an'an ka dunanw fana ma. Ayiwa an balimaw ani wula an kɔni nisɔndiyalen don k'aw ye nin kɛnɛ kan kokura sabu nin y'a dɔgɔkun sabanan ye ni senatɔlɔntan ba min bɛ kɛra farafinna gun kan n'o ye CAN 2023 ye Abidjan ni Buwake Korogo o bɛ sen na halisa bi an bɛna dɔgɔkun kunbabaw an bɛna kuma o kan ani ɲɔgɔndan minnu fana bɛna boloda dɔgɔkun wɛrɛ nata na min makɔnɔnenba don
n'o ye Mali ni Burkina Faso ye ka fara Sénégal ni Côte d'Ivoire kan ɲininkali caman bɛ sen na sisan ni Côte d'Ivoire yɛrɛ sen na hakili jara k'a da Maroc kan n'u bɛna se ka se sɔrɔ ayiwa ka to nin ntolantanba nin hukumu kɔnɔna na an ka bi babu o bɛna taliba kɛ olu de kan bi ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru kan o ye 001 202 619 02 70 o tɛ dɔwɛrɛ to dunkan na i bɛ fila kɛ kelen fila wɛrɛ fu kelen fila 619 fu kelen fila ani 70 a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ n'a y'an ka Facebook page a bɛ fɛ ayiwa an ka bi dunanw o ye ayiwa balontanna kunnafoni natala n'o ye Salif Jakite ale ni Nuhu Keita ka fara an ka lasigiden yɛrɛ min bɛ Korogo n'o ye Saka Traoré fana bɛna kɛ an bolo an bɛ tila ka taa Burkina Faso fana na lasigiden fana bɛ yen Bobo Dioulasso ale fana bɛna kuma ɲɛnajɛw bɛ cogo min na ɲɔgɔnyew minnu kɛra malidenw minnu bɛ yen olu hakilina ye jumɛn ye ɲɔgɔn nataw minnu na kɛ Mali ni ayiwa jamana wɛrɛw cɛla ayiwa sisan an bɛna an ka dunanw bisimila Salif Jakite i b'a hakili to ale b'an bolo yan ani an ka lasigiden fana ka bɔ Korogo n'o ye Saka Traoré Salif i ni wula ka mɔgɔ mɔgɔ sɔgɔlen don Yiriwa Afiriki la nin wagati in k'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye kosɛbɛ. Ayiwa an bɔra dɔgɔkun kelen kɔnɔ n'i y'a lajɛ jɛkuluba dɔw sen bɔra ni ɲɔgɔnyew na n'o ye Ghana ye Tunisie ani dɔwɛrɛ Algérie ninnu fana b'a la nka bi ta o bɛna kɛ Nigéria o ni Cameroun cɛla ka fara Cap Vert ni Namibie kan dɔgɔkun wɛrɛ la fana an bɛna ye caman sigilen don ka min kana n'o ye teri fila jamanaw ye Mali ni Burkina Sénégal ni Côte d'Ivoire caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka a bɛna kɛ jumɛn ye barisabu n'i y'a lajɛ Mali Burkina o ni Niger o ye alliance ye o hukumu kɔnɔna na ayiwa supporters minnu kanubagaw minnu sigilen bɛ yen u b'a fɛ ka se jɔn bɛna se sɔrɔ ninnu na Côte d'Ivoire fana a kɛlen bɛ comme olu fana u kunna jara dɔɔni barisabu caman tun y'a miiri k'u sen bɔra ko la nka ka da Maroc ka ɲɔgɔntan min kɛ solanta min kɛra ka tɛmɛ u ye garisigɛra ka bɛna ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni dɔgɔkun nata na ni Sénégal ye nka bakuruba la san'an ka an ka lasigiden yɛrɛ ka Korogo e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna ko minnu kɛra nin dɔgɔkun kɔnɔ min makɔnɔnen don bi ɲɔgɔnyew la ani min bɛna fana dɔgɔkun wɛrɛ la n'o ye Mali Burkina Faso i bisimila. Oui, Mohamed ni kan kɔni an bɛ se k'a fɔ a balinanko o cayara ka ban sabula i da sera jamanaba caman ma n'olu ye kanu ta ka tɛmɛ u ye coupe du monde participer ka tɛmɛ olu éliminer premier tour la o dɔ la an bɛ Ghana sɔrɔ yen nɔ an bɛ Tunisie sɔrɔ yen nɔ fo ka se Algérie ale ma kabini kafu kɔni ye kan yɛlɛma ka bɔ tɔn 16 la ka na bila tɔn 24 na an b'a ye k'a fɔ dɔ farala ntolantan niveau kɔni kan en même temps a bɛ ka kɛ sababu ye gɛlɛya bɛ ka se tɔnba ninnu caman ma i n'a fɔ an ye olu dɔw tɔgɔ fɔ ka tɛmɛ tɔn kura dɔw fana bɛ yen ou bien jamana dɔw bɛ yen minnu kun dɔnnen tɛ kosɛbɛ kosɛbɛ balontanko la nka olu bɛ ka sannayɛlɛn sɔrɔ nin wagati in na i n'a fɔ Namibie ale b'o la Mauritanie ale b'o la olu kɔni kɛra balinanko ye ɲinɛ kan kɛnɛ kan minnu y'u ka tike sɔrɔ ka taa 8e de finale ale kɛnɛ kan min y'a siɲɛ fɔlɔ ye o la Namibie ale yɛrɛ ni Angola bɛ ɲɔgɔn na nin wagati in na 8e de finale fɔlɔ la an bɛ se k'a fɔ o ntolantan kɔni na nin tɔn fila bɛɛ lajɛlen dama ka kan Namibie bɛ se ka gagner i n'a fɔ Angola bɛ se ka gagner nka ne bɛ se ka sebaya di Namibiens ma parce que u ye Mali yɛrɛ ɲɛ gan kosɛbɛ kosɛbɛ Mali ale ka bakuruba o kɔnɔna na donc Namibiens kɔni u tɛna na dan yɔrɔ in na a b'u kɔnɔ ka taga ɲɛfɛ halisa kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ janna nin kan ale kɛnɛ kan n'i ye 8e de finale ntolantan tɔw ta k'a lajɛ a tɔ bɛɛ kɔni ye ntolantan duman ye an bɛ se k'a fɔ kan kura yɛrɛ de daminɛlen filɛ nin ye sabula match nul ko kuma o t'a la tuguni kalikilibɔ t'a la tuguni
IBG ka gagné ni gagna ibika bien sur ka ta fait ni quart de finale la affiche do be min be mo ni crossé ko sebe e fait ni Nigeria Cameroun ni ton flyer ni ma fi ni ka kan talin frango ga bita fo kan shedi nyona la wa ni opposition infana ni édition 2000 au final Nigeria Cameroun ni karawe donc en tout la temps jekulu flaw bela jene ni ñogon don de la ka ñogon soro chen chama farafina ni tout la temps keneka donc am se ka sigini ni tout la temps dumani Cameroun ale ni Nigeria o ni ñogon che bon premier Mali ale ni Burkina Faso agoni kumandi anye am Malion ni am Burkina Faso anga ñogon soro kan na ni étape ina ga balonta tirage soru do compétition na sharia do Mali Burkina koni ñogon soro ana kesa jamana kele mana qualifier kataka fe ni quart de finale la Mali ni Burkina be am bena fara ngonga ka o jamana o supporter o bisika sibaya resoro kan ni keneka chegumna sisan an bɛna kuma di an balimakɛ n'u Keita ma n'ale fana ye farikolo ɲɛnɛ kunnafondila ye ka bɔ Bamako n'u i ni wula nba i ni ce i ka kɛnɛ alhamdulilayi ayiwa i bisimila kɛnɛ kan i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn nin y'an ka tako filanan ye ka ɲɛsin farafinagun senantolantanba jɔnjɔn min bɛ ka tan Côte d'Ivoire jamana kan an balimakɛ Jakite bɔra ka kuma sisan ka ɲɔgɔnyebaw ɲɛfɔ an ɲɛna ko minnu bɛ sen na ani minnu bɛna kɛ su na nka Mali yɛrɛ ni farafina tilebiyan jamana fana caman sigilen bɛ ka ntolantanba minnu makɔnɔ o ye Mali ni Burkina ka fara Côte d'Ivoire ni Senegal kan nka an bɛ yɔrɔ min na jiraliba min kɛra nin kan nin kɔnɔna na o ye Cap Vert mun ye ani Guinée équatoriale n b'a fɔ ten min ye Côte d'Ivoire ci ni kuru 4 ni fu ye nka e yɛrɛ la sisan e fɛ mun de bɛ se ka fɔ walima mun de bɛna kɛ walima Côte d'Ivoire ntolantannaw u na se ka mɔnɛ bɔ ka to ni ɲɔgɔn dan nin kɔnɔna na fo ka taa ban barisabu ni min bɛna ɲɔgɔn na o ye Senegal ye bɛɛ dun bɛ Senegal dɔn caman fana y'a jira k'a fɔ ko olu jɔrɔnan tɛ nka ni kulu min cira ka tɛmɛ ni n'a ma se ka se sɔrɔ n'o sera ka garisɛgɛ ka na tuguni o bɛ juguya dɛ e yɛrɛ ko de o yɔrɔ fanfɛla la bon ne hakili la ballon in bɛ cogoya min na sisan comme an ye hakili falen laban min kɛ a bɛ tile dama damani bɔ équipe ninnu fɛn fɛn bɛ nin niveau in na a équipe ninnu bɛɛ ka kɛɲɛ c'est-à-dire que u bɛɛ ka ɲɛ te ye kelen ye u bɛɛ bɛ se ballontan na donc valeurs ye kelen ye mais différence min bɛ équipe ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ choix tactique min kɛ entraîneur ka jate et puis u bɛ joueur ka potentiel exploiter cogoya min na o différence de bɛ équipe ni ɲɔgɔn cɛ sisan i b'a sɔrɔ ils ont les mêmes valeurs en termes de qualité technique football collectif etc mais min bɛ u fara ɲɔgɔn na o ye vraiment comment je peux utiliser, mais c'est qu'un attaquant utiliser à tel moment, pendant quel moment du match, surtout ni jeu Guilera. Donc, alors, nous avons une équipe pour nous, c'est que pendant longtemps, nous avons fait 8e de finale, nous avons fait Guilera Kosovo. Et tout le ballon, nous avons fait non seulement ballon, nous avons fait parce que nous avons compétition pour les dames. Au Canada, on a exemple sur la Côte d'Ivoire. Bon, ça va être difficile pour la Côte d'Ivoire de s'imposer devant le Sénégal. Raison, ça va, M. Kofo. D'abord, il va y avoir un moral. Il y a une mise contre la Guinée équatoriale à Béjoué en Kosovo. Parce que psychologiquement, elle a eu des armées données. Maintenant, entre la défaite Girima face à la Guinée-Bissau et cette rencontre face au Sénégal, entre les deux, est-ce qu'on met bon troisième, est-ce qu'on peut repêcher, etc. Donc, avec le temps de récupérer, de se donner confiance,
psychologiquement de se préparer pour être équilibré, pour que Qatar adversaire à rencontrer, surtout quel adversaire, c'est-à-dire c'est le champion en titre, qui est donné favori, en tout cas super favori de compétition là, avec la Côte d'Ivoire bolo quoi. Bon, ne ka mena ɲininkali wɛrɛ min fara u ka gɛlɛya kan o ye ka da u ka degelikɛla n'o ye coach Jean-Louis Gasset a ka baara o bɔra ma ayiwa o bɛ se ka jigi tuguya cogo jumɛn u ka kanubaga ma Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔna na. Bon, vous savez, Ouagati nous le 4 buts parce que Côte d'Ivoire quand même c'est une grande nation de football. C'est-à-dire que depuis Sandamadamani, Mandel score pas quoi. Donc le choc a un choc occasionné, presque ça a été un traumatisme national. Donc la première réaction, le premier réflexe pour que la Fédération nationale soit protégée, c'est de prendre énergiquement, parce que de toute façon, il faut trouver le bouc émissaire. Alors que pour moi, ce n'est pas seulement l'entraîneur. Il y a beaucoup de raisons certainement. Donc, il y a les moyens. Et surtout, justement, dans une situation comme ça. Donc, pour moi, avec de la Côte d'Ivoire bolo. Mais, comme je l'ai dit, le football là, miracle bala quoi. Et quand Ghana a ballon nagé, tu mènes 2-0, au bout d'1 minute, ton destin change. C'est quand même incroyable. Hein? Donc, on peut s'attendre à un très bon football. Pour moi, le plus important, c'est que ça soit un très bon football. Un football de qualité entre Sénégal et Côte d'Ivoire et Balmaya et Kassinsi. Et puis, Mouka, donc, le football, c'est vrai, vraiment, anga Donyona, et anga Mbolo Donyoma, anga Seka avancé. Bon, mais Mali et Burkina, je pense que sur le plan individuel, qualité technique, etc., moi je pense qu'avancer le Mali Bolo. Avancer le Mali Bolo, mais football collectif, football de mouvement, automatisme, il y a ma solidarité, les gens jouent. Bon, moi je pense que le Burkina quand même n'est pas mal. Ça veut dire que débat est remis à Ambalma ou Burkina Faso, c'est une issue incertaine, c'est-à-dire 50-50. Donc, on est au donc quoi. Mais pour moi, que ce soit le Burkina ou le Mali, je souhaite que vraiment le meilleur gagne quoi. Minka pas longtemps gagné au café. Parce que mi Doro anga équipe là, on est Namibie comme match là. Vraiment, pour moi, en tout cas, en de gagner, au moins, on va rassurer quoi. Parce que l'impératif c'était donc de gagner, c'était de rassurer. C'est-à-dire, en public, il y a la CAFO, on a nos ambitions, on va avancer compétition. Aywa, ibito negajuru ka ambese kana kuma di maswani. Aywa, anga la sigidien ka bokoro, Chaka Traoré, alebe negajuru ka. Chaka Inoula. Inoula Mohamed Touré. Chaka Itlobena. Itlobila. Ewa ibisimila amega kuma ntolantamba nyonda mbega ke ni wati kerenkeren na Côte d'Ivoire IRB sisa kerenkeren na Korogo. Nga bakuruba la ebsega mune fana ni do kun kono min kera kulu ni nyon chela e. Ibisimila. Ame lameba be fo ka nunketa nkoroke fo ka self jakte fo o yambara nyo ya minyo e chama kreon kan ambe couverture ke mo fano e kuna fo di bara e me ame watna sisa kuna fo ndlaw no mali kuna fo ndlaw ye ambura kurgo ka ta mali e lu no fe San Pedro ka boy kana Abidjan ame dum ko bi ame Abidjan no e Côte d'Ivoire fa bay ka bakuruba fo ɲɔgɔndan ninnu kan ne tɛna segi salifu ni minnu ka kumakanw kan nka an bɛ waati min ko sisan n'o ye ɲɔgɔndan in kani yɛrɛ takube saba naaninan bakuruba dɔ tɛmɛna n'o ye phase de poule ye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ championnat kuru bɛ jate min bɛ se sɔrɔ o bɛ bɔ min mana se sɔrɔ min ma se sɔrɔ o bɛ bin nin ye a phase filanan ye n'o ye a bakuruba filanan ye o fana ka gɛlɛn kosɛbɛ gɛlɛya dan don mais ɲɛ bɛ télé la sisan n bɛ ka télé lajɛ Angola ni Namibie ka ɲɔgɔndan de bɛ sen na sisan n'o ye 8e de finale fɔlɔfɔlɔ ye i b'a ye k'a fɔ Namibie Angola jɔkɔlɔsiba kɔni ale bɔra ale ye carton bilenman ta ka da kan bɔra ka 18 kɔnɔ ka ballon par
dɔrɔn ka bɔna tɛgɛ o tɛ kɛ a kɔni gɛnna ka bɔ terrain na Angola Namibie u bɛ na jouer Angola bɛna kɛ mɔgɔ 10 Namibie mɔgɔ 11 yɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ o gɛlɛyara an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn kulu tɛmɛna kulu ɲɔgɔndanw tɛmɛna n'o ye phase de poule ye a kɛra cɛkɛlɛ ye an bɛ se ka fɔ sabu y'a fɔ cogoya min na kani a ɲɔgɔn famana ka kɛ ka da kan a niveau n'o ye a sengola ye an bɛ se ka min fɔ a yɛlɛla kosɛbɛ a yɛlɛla ka tɛmɛ kan caman kan mɔgɔw ɲɛ b'o la ka da kan a kɛra sababu ye jamana minnu tun bɛ ni mɔgɔw ma kala sigi u ka sira ntolantan na o caman poyera ka bɔ u poyela yɛrɛ de koyi a ye balina ko caman kɛ i ma Mauritanie o don a ye Algérie bali ka don kɔnɔna na donc Algérie bina Ghana bina a kɛra koba ye Côte d'Ivoire yɛrɛ kirigula dɔɔni an bɛ se ka min fɔ bakuruba la sira ntolantan tɛ mɔgɔ kelen ta ye sisan bɛɛ b'a dɔn o leçon de bɛ di aw ma o faamuyali de bɛ sɔrɔ aw bolo sisan ka fɔ sira ntolantan tɛ mɔgɔ kelen ta ye i min mana i jija ka sengola ka baara kɛ kosɛbɛ ka bila i kun na ko min bɛ se ko la i bɛ taa ɲɛ an bɛ se k'o de fɔ bakuruba la k'a fɔ a tulo jara kosɛbɛ o dɔrɔn tɛ Mohamed sira ntolantan kɛra ko ye sisan an bɛ se ka kani min fɔ ne yɛrɛ bolo n'a bɔra Coupe du monde yɛrɛ la sira ntolantan na kani ɲɔgɔn ka dɔgɔ diɲɛ na ka da kan diɲɛ bɛɛ de bɛ na kɛnɛ kan i bɛ diɲɛ bɛɛ de y'a kɛnɛ kan a kɛra ɲɔgɔndan belebele de don farafinna ɲɔgɔnkunbɛba in kɛra ni Coupe du monde yɛrɛ bɔra ni kuma diyara n na ne bolo a ɲɔgɔn ka dɔgɔ n bɛ se k'a fɔ ɲɔgɔn tɛ yen bon a kɛra ko ye sisan faso ko don a ka jugu sisan bɛɛ de b'a fɛ sisan hali mɔgɔ min tɛ sira ntolantan dɔn bɛɛ kɛra fɛ ka da kan a bɛ jama fara ɲɔgɔn kan tubabuw ko ten ko anglais-kan na ko football together o tɛ wa ayiwa n ka ɲininkali laban an bɛ yɔrɔ min na sisan yanni dɔgɔkun wɛrɛ ka cɛ Côte d'Ivoire ka wɛrɛ jamanadenw o ni ayiwa ntolantan kanubaga u lahalaw bɛ cogo jumɛn jamana kɔnɔ barisabu ye Kɔdiwarikaw b'u ka équipe fɛ b'u ka forobatɔn fɛ kosɛbɛ an y'o de faamuya ka da kan kabini ni ko in daminɛna u bɛna kelebura u bɛna bi a kɛra bilikan boli ye Kɔdiwarikaw bolo nka n'i bɛ Kɔdiwari jamana kan i b'a dɔn k'a fɔ a ka d'u ye kosɛbɛ a ka d'u ye u b'a fɛ ka pari fila de ta pari ye mun ye ka sira ntolantan yɔrɔw dilanna yɔrɔ terrain caman de b'u bolo yan Korigo terrain bɛ yen Abidjan terrain 2 San Pedro terrain 1 Bouaké terrain 1 o tɛ terrain 6 ye wa o ye caman ye o terrain 6 in bɛɛ cɛ ka ɲi a ka ɲi yɛrɛ de i bɛ ɲɛɲini yɛrɛ fɔ u y'o sɔrɔ ka ban u y'o kupu ta u y'o jɔnjɔn ta u b'u bolo jɔnjɔn fana tun ye min ye sisan yala ka kubu yɛrɛ ta ka jɔnjɔn saba ka kɛ Coupe d'Afrique sabanan ye k'o ta donc o kasi de bɛ yen Ivoiriyɛnw bolo donc a mɔgɔ tɛ se ka jigin u la k'a fɔ ko bon k'u bɛ ka min fɔ bon tiɲɛ na o ye kuma caman kɔni fɔ min jiginnen don dɔɔni nka u ka faso fɛ u b'a fɛ u ka nin bɛɛ de sa ka fara ɲɔgɔn kan ka k'u ta ye nka bon u ka gɛlɛn dɔɔni bi n'i ye kuluw bɛɛ n'u ka sengola don ni Senegal tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yamoussoukro a ma nɔgɔn nka a bɛna taa yɔrɔ min fana na bon o ye Kɔdiwari kɔnɔ yɛrɛ ye nka a ma taa Abidjan peut-être bon a bɛna ɲagaɲaga dɔɔni bɔ la n'a kun taara Abidjan jama tun bɛ caya kosɛbɛ nka ko a bɛ ka taa Senegal fana de kɛra ka poule premier ye min bɛ poule C ko fɔ bon o ye balontan n'a kɛcogo ye nka n bɛ min fɔ dɔrɔn Kɔdiwarikaw kɔni b'u ka forobatɔn yɛrɛ fɛ u b'a fɛ yɛrɛ de donc ne y'o de faamuya yan ne bɛ yan Côte d'Ivoire an bɛ min mɛn an bɛ min ye u b'u ka tɔn fɛ kosɛbɛ. ayiwa i ni ce ni diyara n ye kosɛbɛ k'an b'u fo ye ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique yan an bɛ taa Philadelphie n'an balimakɛ Mamadou Ben Jabate ale bɛ nɛgɛjuru kan Ben i n'u la a bɛ cogo jumɛn Mohamed an b'i fo ayiwa an bɛ balontan ko la yan n'o ye fɛnba ye bi-bi na farafinna gun kan nka a yɛrɛ k'a fɔ ko Nigéria ni Cameroun bɛna sɔnni u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn i n'a fɔ surafana dun waati la farafinna ye nka n'i y'a lajɛ Nigéria fana ni Cameroun bɛɛ ye gɛlɛya dɔɔni sɔrɔ a daminɛ na nka caman b'a la ko lala u na se ka tɛmɛ nin ko nin na ayiwa an ka dunanw b'an bolo yan n'o ye Salif Jakite ale ni Nuhu Keita olu bɛɛ reporter analyste sport analyste ye dɔnnikɛlabaw don a la ayiwa hakilina jumɛn b'i fɛ ni kan yɛrɛ min bɛ ka taa waati kɛrɛnkɛrɛn na Côte d'Ivoire. Bon Mohamed n b'i fo k'an lamɛn mɔgɔ bɛ k'an lamɛn nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. Ka an ka sɔrɔdasiw fana fo minnu sara kɛlɛ in na ani minnu bananen don minnu sara Ala k'u dayɔrɔ sumaya. Amina. Minnu bananen don Ala k'u ka banaw nɔgɔya Ala ka jamana in ko sumaya. Amin. An ka balontanna minnu bɛ ni balontan yɛrɛ na an bɛ Ala deli Ala ka sebaaya d'u ma. Amin.
ne mi kani na sisan madala ni kani ɲɔgɔn de la ka kɛ ayiwa caman fɔra an kuma min b'a la mɔgɔw girinnen don cogo min Ivoiriens ye ils ont mis le paquet bon et puis ballontan ni a niveau yɛlɛnna kojugu bon mɔgɔ caman b'a dɔn sisan k'a fɔ ko vraiment hali mɔgɔ minnu tun tɛ intéressé la ballontan na bibi na u bɛɛ intéressé don u bɛ musokɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw fan bɛɛ fɛ Afrique fan bɛɛ fɛ bibi na donc vraiment a bɛ ka kɛ ko ɲɛnamaba yɛrɛ de an bɛ ala deli ala ka continuer tan nɔ cogo la ayiwa t'a fɛ kuma b'i bolo t'a fɛ min ye Nigeria ni Cameroun ye olu ka ballontan furadama ka gɛlɛn je crois que u bɛnna finale 3 de la bi Cameroun y'u ci a bɛɛ la mais an filɛ nin yɔrɔ min sisan u fila si tɛ kolo kelenba ye bi min na mais souvent u bɛ don CAN kɔnɔ tardivement quoi n'u sera nin yɔrɔ ninnu na u ci man di quoi ballontan gɛlɛnmanba de don parce que équipe fila in ka rivalité ka bon kojugu ayiwa i ni ce o la min ye Mali yɛrɛ ye min ye Maliba yɛrɛ ye ballontanna ɲumanw b'an bolo u ka ɲi u engagelen don mais n ye min ye Coupe d'Afrique la Coupe d'Afrique ta man di fɛn fila bɛ yen fo ka k'i bolo un grand gardien de but goal ɲumanba ani mɔgɔ min bɛ bi don attaquant ɲumanba mais an filɛ nin yɔrɔ min na ni fila bɛɛ bɛ Mali jɛ bon n m'a fɔ k'u tɛ se ka coupe ta sa mais u filɛ nin yɔrɔ min na nin ye a ka gɛlɛn dɔɔnin a ka gɛlɛn parce que ni fila nin ne ni fila nin t'i bolo bidonnaba ni gardien ba t'i bolo i b'a la kɔlɔsi mɔgɔ mɔgɔ ye Coupe d'Afrique ta a san fɛn fɛn la i b'a sɔrɔ u ka gardien n'u ka attaquant ɲumanba fila de b'u bolo n'i ye Sénégal jateminɛ hali tout récemment i b'a ye k'a fɔ u ka gardien ni Mendy c'est l'un des meilleurs gardiens du monde c'est Solito là Sadio Mané fɛnɛ c'était l'un des meilleurs joueurs l'un des meilleurs attaquants du monde bon ne ni fila b'i bolo mais ne ni fila t'i bolo a ka gɛlɛn ayiwa pour le moment fila bɛ ka tɔn kɛ garisɛgɛ ayiwa i ni ce o la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛna an balimakɛ kuma di an balimakɛ Aziz Jara ma ale bɛ nɛgɛjuru kan Aziz i ni wula awa Ture i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa an bɛ ala tanu i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn amina o diyara n ye bonne année bonne santé merci o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la i yɛrɛ sanfɛ sanfɛ baara la an t'a yɛrɛ ye i ni ce ayiwa i bisimila an bɛ ka kuma farafinna gun jɔnjɔnba nin kan n'o ye CAN 2023 ye ayiwa i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn an ka dunanw b'an bolo yan ni ɲininkali min b'i bolo walima n'i b'a fɛ ka hakilina dɔ fara u ta kan kuma b'i bolo voilà hakilina min bɛ voilà n bɛ fɛ ka hakilina dɔ de fɔ quoi bon nin conseil in bɛ ne kɔnɔ a bɛ ta naani bɔ bon an ka cɛdenw églises u bɛ CAN na quoi awɔ président colonel Asimi ye kuma dɔ fɔ k'u ka kɛ kɛlɛkɛcɛw ye ballontan bɛɛ la pour que u ka gagner ne bɛ min fɔ kan 2019 bien comme ça ballontan dɔ tun bɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ awɔ bon entraîneur nana Côte d'Ivoire an ka journaliste y'a ɲininka ko Mali ni Côte d'Ivoire ko ballontan bɛ yen nɔ ko hakilila ye jumɛn ye quoi a ko Mali ni Côte d'Ivoire ko ballontan ko ye la guerre de ye quoi ko la guerre bon kuma in giriyara quoi journaliste y'a essayé k'a sigi k'a ɲininka a y'a ye k'a fɔ kuma a y'a jɛ dɔɔnin quoi k'a b'a yɛlɛma quoi mais déjà a bɔra ka ban ne y'a capté quoi bon ne bɛ fɛ ka min fɔ an ka denmisɛnninw ye Asimi ye bilara ɲɛ k'u ka kɛ guerrier ne b'a fɔ c'est-à-dire que ne y'a kɔlɔsi Mali ni Côte d'Ivoire miti min bɛ yen nɔ ni an n'u bɛ ballon tan yɔrɔ an fana k'a kɛ ballontan guerre minɛ de quoi tant que n'an m'o kɛ an tɛ s'u la quoi Salif ni Konate u tulo b'i la o t'a fɛ
Oh, voilà, du coup, à Côte d'Ivoire, c'est fait, mais bon, on a check, à d'à côté, pour Mali, Côte d'Ivoire, c'est la guerre. Ah, nous, on est galère. Moi, on a à Maya Bolonda et la guerre, on a guerre. On a tout, on a bon, Burkina ni Mali ni Ambena, Mbafo, que le meilleur gagne. Oh, good. Oh, ni kuma ka se masa ka se show ma ka me de o de no. Ah, ini chola jarage. Apo bente ma de ko. Aha. Ko transo warai. Awo. Ko transo warai ko ha de. Awo. Awa, ini chola. Ini chola. Aywa, asa mesi kana ngaduna ma me kuma di Salif ma. Salif inu itlobena. Aywa, i bɔra ka kɔrɔfɔkaw mɛn e yɛrɛ ko di nin ko nin na. Oui, bon, an terikɛ ka kɔrɔfɔkan mɛn. C'est vrai, balontan kulonkɛ don, kulonkɛ min fɛnɛ don. Ni i tɔɲɔgɔn y'i ci a kulonkɛ sugu kɛnɛ kan, i bɛ dimi. Awɔ. Nka Mali ni Côte d'Ivoire ka ntolatanw, an bɛ yɔrɔ min na sisan, an b'a dɔn k'a fɔ furugufurugu tɛmɛna jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ. Tiɲɛ caman. Bon, n'an ma kumaw fɔ k'a lakile ou bien ka kumaw fɔ ka nɔgɔya balontan bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara a kan o dun ye fɛn min cɛ man ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ Mali ni Côte d'Ivoire kɔnɔ an bɛɛ de ye kelen ye an bɛɛ ye kelen ye korogo yɛrɛ maliyɛn min bɛ korogo yɛrɛ o ka ca ni ba n'a si ye ani bobo jula so n'i ye korogo ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye danfara foyi tɛ ale ni Mali yɛrɛ cɛ danfara foyi tɛ korogo ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko balontan ye kulonkɛ ye an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kulonkɛ kɛnɛ kan bɛɛ k'i ka balontan sebaaya o bɛ sebaaya sɔrɔ nka ne bɛ fɛ ka min fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o ye misali la sisan ni Mali ni Burkina o sebaga ni Sénégal Côte d'Ivoire sebaga olu de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la donc ni Ala y'a kɛ ni Mali tɛmɛna Côte d'Ivoire fana tɛmɛna o b'a jira k'a fɔ ko Mali ale ni Côte d'Ivoire de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ quart de finale la misali don quoi a ma kɛ fɔlɔ mais a bɛ se ka kɛ an ni Côte d'Ivoire balontan bɛɛ b'a dɔn k'a ma nɔgɔn mais o fana tun ye fɔlɔfɔlɔ wagatiw ye nka sisan ɲɛda min bɛ an ka ntolantannaw senkɔrɔ ne kɔni b'a dɔn ni an ni Côte d'Ivoire bɛnna nin kan nin na c'est vrai olu ye tulo labɛnbaga ye dɛ nka a bɛ sɔn ka wolo fɛn wɛrɛ la quoi parce que dusukolo min b'an ka sisan ntolantannaw la an bɛɛ yɛrɛ y'a ye tuma min na jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye son excellence colonel Assimi Goïta a bɛ drapeau di ntolantannaw ma wagati min ladilikan ni jaminkan caman fɔra donc jalatigi Amari Traoré ale n'a tɔɲɔgɔnw u ye layiru ta k'a fɔ k'u bɛ taa Mali drapeau sanna yɛlɛn Côte d'Ivoire o b'a jira k'a fɔ Mali taakun ye coupe de ko ye an mago tɛ ka maa ɲɛda lajɛ an tɛ mɔgɔ dɔn foyi n'an ni bɛnna an b'an seko n'an damayira kɛ cogo bɛɛ la walasa Mali bɛ se ka sebaaya o sɔrɔ. Ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna an balimamuso an bɛ segin ka taa Bamakɔ an balimamuso Asinatu Jara ale bɛ nɛgɛjuru kan Asinatu i ni wula. Aw ni ce aw ka muso tɔn aw b'a la cogo jumɛn. Kɔni baasi t'aw la. Ayiwa bi an ka babu bɛ senantolan jɔnjɔnba min bɛ ka taa Côte d'Ivoire kan. Tiɲɛ la a caman kɛra nin dɔgɔkun kɔnɔ nka caman bɛ k'u yɛrɛ ɲininka mun bɛ nalen dɔw nataw la tɛnɛndonw ni taratadonw ni Sénégal ni Côte d'Ivoire bɛ nata ani Mali ni Burkina Faso fana muso kunda aw yɛrɛ hakilina ye jumɛn ni jɔnjɔn min bɛ ka taa yen ani Mali ni Burkina ni Côte d'Ivoire ni Sénégal i bisimila kuma b'i bolo. Ala k'an sago d'an ma. Amina. A tagakun ye anw takun ye kupuko de ye. An bɛ Ala deli yarabi Ala k'a nɔgɔya an ye. Amina. Balawu ti fɛn fɛn kɔfɛ an b'a ɲini Ala fɛ n'anw ka hɛrɛ bɛ kupuko in na ni Mali ka hɛrɛ b'a la Ala k'a d'an ma. Ne kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye an ka laɲini ye trophée de an ka se ka trophée sɔrɔ an ka se ka kupu sɔrɔ ka na n'a ye. Mali Burkina a bɛ famille kelen de ye kɔrɔ ni dɔgɔ de don. Balontan ye sitanɛ ye balontan yɛrɛ ye mais a dabɔra min kama an b'a ɲini Ala fɛ Ala kana k'o ye. An bɛ jɔnjɔn min nɔfɛ Ala k'a d'an ma yarabi.
wele kan jumɛn b'i bolo k'a lase u ma wele kan min bɛ ne bolo k'a lase maliyɛn ni burukinabew ma maliyɛn bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka jɛ ka équipe ye an bɛ supporter an bɛɛ de kelen Mali bɛ se ka Burkina supporter Burkina bɛ se ka Mali de fait n'an kɛra famille kelen dɔrɔn mankan tɛ balimu mɔgɔw ka kuma ko ni kɛlɛ nana dɔrɔn ni dɔgɔ t'a la seba de bɛ ɲini donc ala ka sabaya d'an ma ala ka sabali fɛnɛ di an ma tuguni ka fara o kɔni ye ne hakilina ye ne fɛnɛ b'o ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ ka si yɛrɛ la an k'a ɲini ni Mali y'a ta Burkina y'a ta ni Burkina y'a ta Mali y'a ta mais an ka ala deli ye an sɛgɛnna an ka se ka sɔrɔ bi an bɛ yɔrɔ min na an ka président ma inchallah i ce jara sisan an bɛna tulo kɛrɛbɔ ni fɔli dɔ ye yanni an ka segin ka na kuma di Abu Dramane Traoré ma ani an ka dunanw Monsieur Keita ani Jakite Facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. Ça, tu le sais. Segui, encore, la manière. Segui, encore, dono la baignée. Segui, encore, la manière. Segui, encore, dono la baignée. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali jembe ani jembe fɛn min bɛ se ka diɲɛ lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Kuma na an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bɛ diɲɛ dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. an balimaw an ka foli b'aw ye hali bi sisan an b'a fɔ de kɛnɛ kan halisa Mohamed Touré kumakan do ka bɔ VOA soba kɔnɔ n'o ye studio 10 ye nɛgɛ ɲɛ 12 o tɛmɛna ni sange 38 ye an bɛ segin ka na an ka dunanw bisimila yanni an ka kuma d'u ma an bɛ taa New York kɛrɛnkɛrɛnna a sigida kɔnɔ an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i n'u la i ka kɛnɛ bi kɔni an y'i sɔrɔ dɛ i ma mɛn ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkɛw mɛn caman fɔra ni ntolantanba ni min bɛ ka boloda nin waati kɛrɛnkɛrɛn na Côte d'Ivoire nka an yɛrɛ bɛ ka an sinsin min kan o ye min bɛ ka na don wɛrɛw nata la ni ye Mali ni Burkina ye ka fara Côte d'Ivoire ni Sénégal barisabu n'i y'a lajɛ a jamana ninnu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na teriw do balimaw do nka bi fana Nigeria o ni Cameroun minnu ye belebele fila ye waati kɛra bɛɛ ko ayiwa u sɛgɛnna nka u bɛ ka segin dɔɔni dɔɔni ka na e bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ fanfɛla ninnu na i bisimila. N ka foli bi ani lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen. O diyara n cɛw la. Balontan ye fɛn dɔ ye u b'a fɔ min ma science exacte tɛ quoi a tɛ i n'a fɔ n'i ye fila ni fila fara ɲɔgɔn kan k'o ye naani ye. Bon n b'o fɔ kun min na équipe fiki dɔgɔmanin tɛ yen tugun quoi an y'o taamasiyɛn ye nin kan nin yɛrɛ la sisan. Awɔ Salifu y'o fɔ ani Keita bɛɛ. Ni coupe du monde yɛrɛ y'a dɔn san jan in na tuma min na Zaïre bɛ taa les Léopards du Zaïre o fo an taara 10 bi ɲɔgɔn ta o tɛ kɛ Afrique équipe si la tuguni. Donc et puis ballon ye fɛn dɔ ye souvent a bɛ dépend mɔgɔw don bɛ man kan mɔgɔw ma quoi. Par exemple an ka joueur ballontan ɲɛba dɔ bɛ Yves Bissouma a bɛ jouer anglais ka ligue Premier Ligue o dun ye diɲɛ ballontan fɛnba dɔ ye.
mais à la borage il y a d'autres fois là maintenant tout ta wa ko tu prépare dans son jour sans toi man ko se obeke bon ça na ben ga mama rodo la mais oui attaquer parce que ballon est bidi ni Dominique ni ma bido fo itala mais anga gardien jigi jara a lebe mero la ani c'est ça Afrique ko ni abe ayo irani zeni fana bon ni ballon tant que ka to digi karamo ma ina po parce que Mali bin mi ngara fa na jambe amba do politique do na la be Karl de entraîneur yuna na jaga do ba po politique mo ko fuka ni de do jori ka ko de ko ballon tant to digi karamo ma anaka stafu no kala no be bola mi Mali ni Burkina ne be mi fo mo na ambe kele pas d'animosité angana bakanya do foi la ballon tant de do que la meilleure équipe gagne o de be fo bon Côte d'Ivoire ni Sénégal tani mo tama be do be fili mo be préparer que monsieur Touré ballon d'amener la au fin de poule nuna do be o ke ka repêcher tout do la na Côte d'Ivoire bora sama woro français tout comme la kata il y a la deuxième tour ni les ballons d'amener il bita Ismaël Lebi no yo ko ni mo kele nuté ah fora mena ouais o be ballon na o be Maroc a John marqué par tirage au sort Maro Karna Sangala ya on 72 là donc équipe de commande et puis mo tse ka ko ni be do re bat fanga de poule là 3-0 bien combien abena jouer tourner ni niveau na 8e de finale quart de finale et va pour équipe kelente donc ame do de ala kalbe amba on ba faire ko bukata parce que ko ni il va na mo be signata le ba faire ba de kalkaye donc on ba nga ko buta parce que amena ti tabala ça ame do de na samata ala kajina kana ini chola amina la jeni Keita ke sonoma Keita itlo na ini chola bu ame kuma di monsieur nou Keita ma Keita itlo na OK ouais bismillah iboraka abuka kumaka me anam balmamso asnatu ani jarake fana min ko aywa ko balontani Mali ni Côte d'Ivoire mena kulu ale raga kuma ko la guerre do aywa na fora la guerre fana oye aywa timini jaw ni kanu kawa kwa munumbe jukorama tonto uka kulu jukorama tonto sinti mo fo choko jume aywa ibismillah kuma bi bolo Keita. Bon, moi, effectivement, Valentin est mis à la surtout Mali ni Côte d'Ivoire. Mali ni Côte d'Ivoire, Valentin a fait de là-bas, tu vois, parce que préparation coup de dos, organisation coup de dos. Mais chaque fois, dans Côte d'Ivoire de bain, Mali de battu, c'est parce que le niveau d'organisation, football, la Valentin sera de Côte d'Ivoire. Avancé à Mali et Kosovo. Avancé depuis Coupe d'Afrique des Nations Montana 84 Côte d'Ivoire na hakibala président Félix Houphouët-Boigny aye sirabo siramimbato ko sama denumbeke sama bawu akoko pour le moment nous sommes des éléphantaux. Ça veut dire quoi? Aye bara de boloda au bara inde taranye ko 1992. Donc, 1992, équipe nana Dakar, ou Dakar, on a la coupe de Tchekorobama. Donc, Valentin est préparation de, Valentin est organisation de, Valentin est vision de, surtout vision, Valentin est projet de. Tant que structure de politique, il y a un membre de impossible, il y a équipe exemple sur l'Égypte. Bon. Cette année, peut-être Égypte maï. Mais vous allez voir dans 2 ou 3 ans, vous pouvez Kabotibamina. Parce que ils préparent, vous pouvez nous préparer, vous pouvez nous préparer. Cadre de préparation, c'est formidable. Les ressources humaines, là-bas, ligne de gestion au niveau des blocs, parfait. Donc, il faut que Anga retourne au Tanganindeka. Il veut que les équipes sont individuellement très forts. Aujourd'hui, il y a des individuellement, intrinsèquement. Anga Mali joueur. Il peut comparer, par exemple, à d'autres équipes. Regarde, il faut prendre le Sénégal. Je ne vais pas aller loin. Mais il veut comparaison individuellement. Mais c'est très, très difficile qu'à établir qu'au Sénégal, le Mali. Mais c'est parce que le Sénégal, ou Ménagnon, font des jeux boula, ils sont bien organisés.
ou peut jouer championnat Baoula, etc. Bon, au différence de c'est pour cette raison que je dis que quand il n'y a pas de temps, d'abord, premier tour, premier tour, là, ça ne va pas ressembler au second tour. Mais le second tour, on a différence de mental, un choix tactique, entraîneur ou pas, comment on va les ressources utiliser. Et comme je vous ai dit, Balontana, nous, nous avons championnat ou l'Europe. Balontana, nous devons utiliser Koudjoum. Et d'ailleurs, les ressources physiques. C'est-à-dire que tellement on utilise nos joueurs, tellement que le championnat dans les pays occidentaux là, parce que profit de Dobé, n'a pas de on épuise les joueurs carrément. C'est-à-dire que finalement le mental, il veut se gestionner terrain tellement tu es fatigué, tu es lourd, le potentiel de création avait droit à quoi. Donc, tout ça, on veut faire. Mais c'est justement le mental, c'est justement c'est pour cette raison que Cameroun et Nigeria avaient un ballon nager. Moi, je sais que ballon de jouer un petit détail. Ça va se jouer sur un petit détail. Engagement payé, volonté payée, tout le monde veut réussir, mais vous allez voir au résultat, ballon de base sur un petit détail. C'est extrêmement important. Il faut que aujourd'hui, dessous drone, ça ne suffit pas. Si on n'a pas une véritable politique de préparation d'organisation, dessous du Robé, mais Fendobe ne m'y dans le du Soukandé. Mais il y a des volontaires au tour de l'assistant. Donc, maintenant, équipe pour nous niveau B, différence c'est que tactiquement, le choix des entraîneurs et le joueur Mintaka, le joueur Blaka, comment on a démarré? D'abord, après notre première victoire contre l'Afrique du Sud, on commencera à traîner. On commence à reculer et les blocs ou séparer nos neurones. Les joueurs n'arrivent pas automatiquement, on n'arrive pas à se coordonner. Donc, ligne coupée. Ça veut dire que pour faire tourner la balle, quand un attaquant vous servir les mettre dans des conditions idéales, alors que nous avons les meilleurs attaquants techniquement, c'est-à-dire qu'individuellement, défenseur c'est à affronter. Keita. De mouvement pour contrer adversaire nous j'ai développé ou espace et puis on n'arrive plus à se retrouver. Donc on a toujours ça c'est de volontaire d'assistant au faute mananga qui tourne, ça c'est fini. D'essayer de multiplier volontaire, ce n'est pas possible. Le moderne aujourd'hui là ne veut plus ça, ce n'est pas possible. Keita iba keto amena bolikata kerenkerena Burkina Faso Bobo Julaso ni anga la sigide Alidu Wedrago alebe nga juruka Alidu inula aywa iba keto nye kuma tigela Keita amina kuma di jakte maka doni fo yananga nga la sigide soro Bobo Julaso Salif watini kera obera ka fo ko malion ka cha taro yere ya fo walma ambalma kende ya fo ko malideon ka cha ko sebe kurogoy ngambe rom na sisa ina fo balontam mena ke ni tle na taw de madonna tawla aka gelen ko sebe ina fo Senegal ni Côte d'Ivoire barsa wu chama me ka ira sisa ko garsige min dira Côte d'Ivoire maka se kana u bi son ku sendo kosobe nyoyen na yasa u ka se kata aywa jonjon laban na e ko de Europe fan felala min bina ke Senegal ale ni Côte d'Ivoire kan to la tani egam go wolele an chamanga kuma kono na be ko kan kura de sina sisa na ma ya ko Côte d'Ivoire prokotura ka bo abena fo Côte d'Ivoire saraka kununde donc ni saraka kunu seconde chance de faire Côte d'Ivoire boloni balontana beniga ye chugodo mais ni nyema to la tana chiko kata fo Senegal kon kan papier ka Senegal kan ko sebe kateme Côte d'Ivoire ka nga ni to la tanya bna ken to la tan kulu gelen to la tan jijale mentalement ni mo mi ka
mɔgɔ min fanga bonyana kunkolo yan fan na o de bɛ se ka sebaya sɔrɔ Côte d'Ivoire dun u ni 8e de finale yɛrɛ tagali o kɔni kɛra u prokotora de sinon olu ni tagali kun man kan ni kuma diyara n da Keita mɔgɔ prokotolen eli an b'an kɔlɔsi mɔgɔ prokotolen na dɛ parce que an bɛ tapu min na sisan n'i tɛ se adversaire la terrain kan i b'a nɛgɛ dɔɔni dɔɔni ka taa n'a ye prolongation ni tirobiw bɛɛ bɛ yen a scénario ka ca quoi ni Sénégal ma farati yɛrɛ Côte d'Ivoire bɛ sɔn ka Sénégal éliminer ka bɔ nin ntolata in na parce que o fana bɛna kɛ balinanko ye caman bɛ k'o de fɔ a bɛ fɔ papier kan ko karisa ka ɲi mais réalité o bɛ kɛ terrain de kɔnɔ dɛ Voilà, kunnafoni teliman bɛ yen dɔrɔn ka fara nin kan 8e de finale fɔlɔ min daminɛna o bɛ sen na sisan Angola ale ni Namibie ni ɲɔgɔn cɛ min tan kɔni tɔ man ca Angola ale ka 2 ni kanangolo o bɛ Namibie la fɛn min ye Namibie ntolatana dɔ ye carton rouge ta ka kɔn ɲɛ o y'a sɔrɔ Angola ntolatana dɔ fana tun ye carton rouge ta donc Angola bɛ ka jouer ni mɔgɔ 10 ye sisan Namibie fana bɛ ka jouer ni mɔgɔ 10 ye nka Angola kɔni ale sera ka celu 2 sɔrɔ ka don a celu 2 bɛɛ donna mɔgɔ 1 fɛ n'o ye Gelson Dala ye. Ayiwa sisan an bɛ taa Burkina Faso n'an ka lasigiden Alidu Ouedraogo ale bɛ nɛgɛjuru kan Alidu i ni wula Alidu i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di ayiwa i tulo bɛ na ayiwa an bɛ yɔrɔ min na sisan Côte d'Ivoire gasigɛra ayiwa ni ɲɔgɔn dan nin na tuguni yaasa u ni Sénégal bɛna ɲɔgɔn kunbɛn tɛnɛndon nka an bɛ yɔrɔ min na n'i y'a lajɛ a kulu yɛrɛ u ka sɛnɛntolataw ka dege karamɔgɔw u y'a sen bɔ a ko la nka jamanadenw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan olu hakilina ye jumɛn u ka kɛlɛ min bɛna kɛ dɔgɔkun wɛrɛ ni Sénégal ye. Voilà, donc puisque beaucoup de la sobi l'avait appelé Côte d'Ivoire équipe kan tuguni en tout cas mɔgɔ caman bi yan yɔrɔ an b'o supporter parce que n'o yɛrɛ ka ɲi na i b'a ye kɔnɔna bɛ kan kosɛbɛ mɔgɔ bɛ bɔ mobile bɛ klaxonner Côte d'Ivoire ka drapeau de FIFA yɔrɔ bɛɛ i n'a fɔ a ballon tun bɛ kan na yan yɔrɔ le nka o ye bɔ ko saba bɛ kɛ ni mɔgɔ y'a ye nin bon a supporter caman jigi tigɛra quoi parce que o y'a ye ko Côte d'Ivoire tɛ se ka bɔ ko na Sénégal bolo ni équipe fila ninnu ta ka cogo filɛ ani y'o bɔ cogo yɛrɛ filɛ parce que mɔgɔ tɔw man bɔ ni o yɛrɛ tɛ ye mɔgɔ lu ɲɛn'o ma k'o dɛmɛ ka yɛlɛ n'o ye donc a kɛlen don k'o ka supporter caman bɛɛ lajɛlen fara fara yan parce que n'ala y'a ci a ko nin bolo kan o fɛ tuguni. nka an bɛ yɔrɔ min na e ko nin tɛna kɛ ko kura de sigidadenw ma ou bien jamanadenw yɛrɛ ma yaasa u ka se ka u jukɔrɔma tintin tuguni parce que a tun bɛ caman kɔnɔ k'u sen bɔra la ka ban. Oui, a tun bɛ caman kɔnɔ ko o bɔra la ka ban o tilala ka don a la tuguni n b'olu fɔra ten na ni ballon yɛrɛ fɛ techniquement yɛrɛ bon an mɛnna ka nin Côte d'Ivoire ye équipe de ni ɲɔgɔn ye parce que équipe bɛ tun bɛ se ka ja ni Sénégal ye Côte d'Ivoire ni ale joueur ninnu yira n'i y'a filɛ a joueur ninnu yɛrɛ dɔw ti forme na k'a ta balotan yɛrɛ la balotan bolo la yɔrɔ min na ka n'o bɛ min wele k'a ta gardien na ka taa défenseur fɛ ka taa milieu la fo ka taa attaquant fɛ n'i y'a kɔlɔsi bi mɔgɔ kelen de bɛ tasuma seri Côte d'Ivoire kɔnɔ n'o ye Seko Fofana ye donc a ko nin bon o kɔni bɛna supporter mais o jigi la n ta kan y'o donni ɲini k'a jigi. ayiwa dakuru ɲɛ kelen na caman tun sigilen tɛ k'a fɔ ko Mali ni Burkina u bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nka Bobo Dioulasso ni Korogo a falen bɛ Mali fasodenw caman la minnu sigilen bɛ yen a ko bɛ cogo jumɛn u ka lahalaya bɛ cogo jumɛn yanni ɲɔgɔn yɛrɛ ka daminɛ. Bon, yanni ɲɔgɔn yɛrɛ ka daminɛ an bɛ se ka min fɔ bobokanw caman bɛɛ fɛ parce que an y'a ye réseaux sociaux kan de minnu ye caméra ni jɛkulu u bɛ minnu wele ko OSC mɔgɔ caman bɔra k'a fɔ ko ballontan yɛrɛ banna ko an banna quoi parce que bɛn min bɛ dugu ninnu fila ni ɲɔgɔn cɛ bi olu kɛra fana ka ballon kadi a kɛra komi politique de b'a ballon na o y'a yira k'a fɔ ko Mali gagné ni Burkina gagné na donc a bɛɛ ye kelen a kɛra enjeu ti machine na tɛ quoi mɔgɔ ti a ballontan kɔnɔ parce que o fɛ a mana kɛ min ye nin ye dɔrɔn o ko kelen ninnu quoi. ayiwa an balimakɛ i ni ce o la nin diyara ye an ka foli bɛ Bobo Dioulasso-kaw bɛɛ ye i ni ce k'an bɛn waati wɛrɛ la i ni ce o la ayiwa sisan an bɛna segin ka na kuma di an balimakɛ i ni ce o la an bɛna kuma di Nuhu Keita ma Nuhu i bɔra k'a fɔ a ma mɛn ko
balontan ye a bɛ yɔrɔ min na sisan fo cogoyaw ka kɛ fɛɛrɛ kuraw ka latigɛ ani labɛnniw ka kɛ ka ɲɛ n'i b'a fɛ ka taa ɲɛ ɲɔgɔndanw kɔnɔna na nka an bɛ segin ka na kuma di ma i ka se k'i ka hakilila ko tɔ dafa. Keita kuma b'i bolo. Donc voilà, c'est-à-dire bon n tun tilala presque n ko sisan balontan kɔni il faut que a ka préparer de a ka labɛn kosɛbɛ a ka labɛn ka par exemple n'i bɛ Mali la normalement an kan ka fɔ dans 4 ans dans 6 ans an bɛ fɛ ka CAN 2 ta donc ni an ko k'an bɛ CAN 2 ta an kan ka condition jumɛn de remplir pour que an k'o CAN 2 ta an kan ka moyen jumɛn de utiliser pour que k'o CAN 2 ta an kan ka ressources humaines jumɛn de déployer pour k'o CAN ta et an kan ka jeunes préparer cogo di psychologiquement mentalement physiquement techniquement pour que an ye nin objectif min fixé an ka se ka sɔrɔ mais o de ye problème ye quoi o de ka gɛlɛn c'est pas parce que Mali tɛ équipé Mali ye jamanaba de balontan jamanaba de don c'est-à-dire que kabini lawale la an Malien ni n'a taara yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ bɛnn'o kan n'a y'i se maga ballon na bɛɛ b'a dɔn ko a bɛ se balontan mais ça ne suffit pas n bɛ se balontan la ça ne signifie plus donc o kɔrɔ tɛ foyi ye tuguni n bɛ se balontan na n bɛ n ka ballon labɛn cogoya min na n bɛ système de relève kɛ ayiwa pour que jamana tɔgɔ bɛ se ka maintenir cogo min et puis an bɛ se ka coupe ta o baara de kan ka kɛ moi je pense que tant que an ma taa o sira fɛ c'est vrai peut-être an bɛ se ka coupe ta mais pour moi a bɛ planifier de a bɛ préparer de 4 ans 6 ans avant comme ça condition bɛ réunir ressources humaines bɛ réunir moyen cogoya bɛɛ bɛ réunir pour que ni san 2 min bɛna tout le monde sait que tellement an préparé la an bɛ se ka coupe ta ayiwa an bɛna kuma di i bɛ hakɛ to an bɛna kuma di an balimakɛ dɔ ma mun ye weleli kɛ a tɔgɔ ye ko Alizuma Togo Alizuma i ni wula ayiwa somɔgɔw bɛ baasi tɛ i bisimila bon an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ o diyara n ye ne ka hakilina ye min ye i n'a fɔ Mali Burukina an bɛɛ ye kelen de Mali gagnera Burukina gagnera donc an minnu bɛ réseau sanfɛ an ka hakili to anw yɛrɛ la an ka kuma fɔ kuma min ye na ni bɛn ye an kana kuma fɔ kuma min bɛ na ni tiɲɛni ye quoi o faamuyara donc an bɛ Ala deli Ala k'a fugu dɔn Mali kɛrɛfɛgɛ la a bɛɛ lajɛlen fɔlen don merci ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ a ni ce la ayiwa an bɛna sisan kuma laban di an balimakɛ Salif Keita ma ayiwa Salif e yɛrɛ bɛ mun de fɔ nin dɔgɔkun na mun de bɛna se ka kɛ ayiwa kulu ninnu cɛla yɛrɛ hakili falen na walasa ayiwa u k'u labɛn dɔgɔkun wɛrɛ nata la ɲɔgɔndan minnu bɛna kɛ a kɛra Senegal ni Côte d'Ivoire walima Mali Burkina kuma b'i bolo Salif Jackie voilà i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min kuma daminɛ la ɲɔgɔndan nin bɛɛ kɔni de ka di koyi a bɛɛ ka di hali mɔgɔw bɛ ka jɔ Angola Namibie na a bɛɛ ka di sabula bi 2 yɛrɛ sɔrɔla ka don ntolantan na ka ban Angola ka 2 Namibie ka kanangolo min tan o bɛ yen ni wagati in na ni a sera ciko kelen fiyekun ma kɔni i b'a ye k'a fɔ jamana sera o yɔrɔ ma a si ma ka qualification soɲɛ a si ma ka qualification tɔmɔ a bɛɛ lajɛlen sera yan nɔ o ye baara de kɛ pour que ka se yan wa a si tɛ fɛ ka dan nin étape in na o bɛɛ bɛ fɛ ka taga ɲɛfɛ donc jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna baara kɛ o de kan walasa u bɛ se ka sana yɛlɛn o sɔrɔ cogo min o b'a jira k'a fɔ ntolantan nataw kɔni a bɛɛ lajɛlen de ka di a bɛɛ lajɛlen ka di ni maa min y'i kulonkɛ i yɛrɛ la e kɔni na bɔ wa e ni nimisa na to ɲɔgɔn na o la ne bɛ dugawu kɛ dɔrɔn Ala ka sebaya nɔgɔya Mali ye Mali ka taa fɔ yɔrɔ jan nin ko kɛnɛ kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ntolantan jɛkulu min bɛ Mali bolo nin wagati in na kɔni ne dalen don a la k'a fɔ Mali ale bɛ se ka ko kɛ nin kani kɛnɛ kan ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ani minnu fana tun bɛ k'an mafilɛ nin fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan labɛnna balimakɛ Cheikh Thioro fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimakɛ Peters bolo ni jɛmukan lasera aw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré
fɛ ka bɔ Washington DC VOA soba kɔnɔ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ la